ini sing. Ya. Ada ire ini sing bahasa. Apa? Sama jambi. Ya la fato maja. Ini semana dia. Okay. Mtaka. Asira. Kili. Ni dumuna sansira la yi lafiya. Bonne journée. Acteur. Naïd la dala. Aïe. Comme la dala. C'est tu as mis qu'on a fouillé, tu fais y appeler. Alors Acteur. Ami à vous. Madam, sekarang ni face sansa. Awak minum suku tu. Awak sansa. Awak, ya. Ini bukan jadi kan? Maria. Macam boleh kan? Tidak suruh. Ibu berani ni. Saya dah kata betul. Ya. Ibu boleh ni ibu. Tak tahu ni tak. Ibu boleh saya kau bilang.
Ça va? Get out. Viens-tu, Bibolo? Ah, patron. Il y a un viens-tu comme ça. Contrôle les bœufs, non. Dis. Oui? Oui, ça va. Oh, ni dégoûté de viandité à moto là. Mouma il en a quoi viandité bébé. Enfin, t'as so, il y a ta viandité là, il est tard. Elle n'y en a pas de ne pour ma voix. Wallahi kalaban chato lemna kala ala kalaban mitiri yere nyamar ala na kira ati mimbar do sura Ni le ke mango moto ne te bouger ni viandi masia ou soit il y a ta mine courgon ya famia moto te bouger ka boya ni viandi ta la ama fo ka viandi ta ni fitita ni na ko ni na ko ni na ko ta so losiye nyamma ala na kira mon sutura muka ta dore kama muka ta dore de wallahi patron e nyona bade ne be nunu metanto we kuma glan ku fara nyonga viandi ti ya moto la ito fo wallahi viandi moto la mu ma ira na ko viandi wala ala na kira te viandi wala ku wala cirja do wallahi persino muka ta muso ali ka urgence ko kuma ta la ni viandi masia no ya moto ta courgon no Ay, kana so mane ibi so asile kaba idi buri asira ijolo me amal sa dare na furar wena Allah patron Allah na kira no re fiena we ni viandi bi bolo net ne be ya fa mele muna muso komando rek ngiri gachi sanit bulila cirja do wallahi neki ma okmene ali go bla parce que eni nyona bade ne wo fo ali go bla ni viandi te moto na te bouger ka boya dimi ka jondo ne we ti bonyo ore kana jama jona e gata agara tu ai viandi de ta ka moto la tenega moto la ayene mineli viandi de ka moto la min na la ke so hono ne cirja la ne to ker ne kila kana na do la persino la ayene min na la ke oh mais au moins ni be bosso kono fele to iga viandi ta iga bliga seki kono o iga bliga portefeuille kono viandi ka to ko abse ka portefeuille kono
À tout moment, il pourra y faire la bonne idée. Sergent, comme avocat pressé, le cap d'attaquer urgent. Donc, il va essayer. Il va libérer cette fois-ci. Donc, il va toi. Ici, et chef, jeune, nous, vous êtes en train de dire. Non, il n'a la nyama. Il y a. Si on aurait quand il a bien dit, il a monté là. Il a. Chef, comment c'est bureau là, voilà? Non, moi c'est bureau là. Vous avez une moto mobile pour la bâtiment. Ah, ok, voilà. Il n'y a pas où l'arrêt. C'est pour cela qu'il n'y a pas de. Il va jeune nous tirer ni. Vous n'avez point fort qu'à se router. C'est vrai, c'est vrai. Il y a bien dit à quel donne. Il va bara là, il va bara. Ah, chef. Mais il y a que toi là, chez moi. Pour un peu là. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bonne journée. Ah. Que l'on ne fait pas. Sanya na wai ninge la rasa. Ina la mene sa.
na bɛ sunɔgɔ dɔrɔn. A sɛgɛnna bi. A bɛ kɛ cogo di? Ah. Bi fura nin ta sɔgɔma. Awɔ. Ale ni sufɛ. N'i ye den fila ta sɔgɔma. Sufɛ n'i b'i da i bɛ den fila yɛrɛ ta. Awɔ, n y'a mɛn problème t'a la. E ne fa i ni ce koyi. Walayi i donna anw jigi kɔrɔ cogoya min na. Ala k'i sara. Ami. Madame. Ça va? Bara yɔrɔ dun? Bɛɛ bɛ nɔ. A ne yɛrɛ fɔra dɛ. Ne y'o f'e ɲɛna o. N'a ni bɔlen b'a yɔrɔ. Chéri walayi ha Ala ni ne ka docteur sababu. An kisira. Ni ne ka jeune ko ye o. Ka kisi cogo di? A tɛna kɛ baara ye koyi. Ah vraiment docteur. I ni docteur ye? Awɔ ni ne ka docteur ye. Chéri, a fɔ ne bolo tun bɛna kɛ n kala ye. Cogo di? Sɔgɔmada in na ne ye docteur telimantɔ minɛ. A ko k'a ɲinɛna ka fiɲɛti kɔ, mais ne ma sɔn k'a bila ka taa. A ye jugu dɛ. Terikɛ, f'aw fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ aw ka baara don mais f'aw ka mɔgɔ degunbatɔ fɛnɛ dɔn. O ye tiɲɛ. I y'a mɛn. Nin ko in na ne yɛrɛ ka faamuya sɔrɔ a la. Docteur, n bɛ layidu min ta ye, an ka baara kɔnɔna la, an b'an hakili to mɔgɔ degunbatɔ la. O de sira ɲini. A sera. Docteur, kana kɛ ten, i tɔgɔ? Frankilɛ. Frankilɛ? I ye tɔgɔma sɔrɔ. O ɲana yɛrɛ de. Ala k'a k'i tɔgɔma ye. I kɔni ye Frankilɛ Tarawele. Ok, docteur merci yɛrɛ. Merci beaucoup. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Rentrez bien. K'an mun fo. I ko mara mun k'ale tɔgɔ k'a tɔgɔ ko Prince. A tɔgɔ tɛ bɔ Prince la. Prince b'a fɔ tɔgɔ ye. A ne sɔn ka kɔnse ta nin kama. Ye ne ka kɔnse ta ne bɛ taa n'a ye so fɔlɔ. Ayi a tɛ taa yen dɛ. Même pour ça ka bɔ. Ok. Ayi Ala. I ka bɔ ko kuma ye dɛ. An bolo kun kɛtɔ tɛ an kalan ye nin ye. A furula ye. Ayi mais a y'a fɔ cogo min na fili ma jugu. N tɛ bɔ fili kɔnɔ kɔni. O de ka jugu. Daga wuli est-ce que ne yɛrɛ tɛ siran ɲini? A sera. N bɛ taa n bɛ tila ka na wula fɛ. Ok. I kana ko dɛ. Awɔ n bɛ na. An bɛ nege la mɔdɔ bɛ ji la taa bɛ fɛ. A ka ɲi n'olu to yen. Ayi n bɛ na n bɛ na. Merci beaucoup. Ala k'i sara koyi. Merci beaucoup.